النبي بيفه مريم النبي وفه بازو سجل النبي وفه أبرقا أنا نواندري يقولي النبي وفه كاميرا ماني La sire suprema Sano dirisa ajnamuga Ingenze wala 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 kala suprema wala Digi la sire ajnamuga Sanu dirisa ujana nganda wara wala ay tegara fojina di lasina kando tegara kahida nado wara wala sanu dirisa jana wala lasi ina digi lasi be jana lasina ka wara wala tegara Kamera. Sura ya kufu jema nanamu waru boga Lasi kamera jema bola ay tegara fo jina di lasi ka boda da bu tegara fa ko Yigine ya flomia Chine Sonya la ngora wole jobala jana boga nangamure subani se ngani se jana wole Urwani tega ta wajana boga ngani se Segu jara yo jana wole Urwani wara boga Sadi mini ali mahuna Jana mele sadi La sisire Jana tigila si la nabi janatiki la prosare janatiki la si koni miniyani dariga marbanji yo janatiki la si koni miniyani la si
ayazuni wala ayamanu barote kema lazimore kurallo ngina ne kreniyo lebi ngina ne kreniyo kodugu ngina ne kreniyo kororu ngina ne kreniyo kolofa ngina ne kreniyo lazizire lasi kamara bana ngini ga mamana ala kuna kuna numa sewa kabona sagari sagaji kilembere kane magola kajina na dole kuna numa katifana omo tiski sigura kurara kwanzate wati kunina udoki kita nani dagai ana tiga fitri maleri unda ushaba marabana ni mama manga kula nyawala gaye nasna ni wala la naka ni wala bala jina manyi ni ga kita wura kele kele digare kele birle kele njara jina manyi ni ga ne Abra ini kan mana jalan lo ini kan makan lo kengkere visi bu segini nganguru sebla beri makan kiri lo alata segari ina tigila si beri kali kajati dugula sampai bocah manggrasa toba ada menot sekala ba itu seribu beri ka lasu galana le jamana nyasoro jina bife jina tibo be fana tukura yori fengala nyaba ke le visi mo sangani nganguru la ziklo juruga no de jina tigi minga fini bi no ko fa oti iti bi di rere kili ma chante ka jina ura wote ne de la ka jina juru fiye Yoga sababu tiki mbi wele tatiki kaja kajina tiki manja kaja ndau barika baka yela ngazo kadi la kuno no kaja na sini se jina uka kene ki bolwanze la ki babwala jina we dogi
la motoka fita makati gati jinu ke ga sababu e mai no ibai musa ne ma fe na ngodo bi jigin kite bange jago ya jigili e muso beka nga ka bange kwani obi soro e jogo de fe nanda na manya ni yuna jago ya jigili ni tinasa tinati lasi bafana bangera abo dumana ba mamudu sanu ko furu muso ala kana ara so sumaya ne ba bangera muso koren di madata fe amata fe ina mam soro ni furu ino ama sabara ina ko wolode mamudu tunga fari matun dita mani muso cheo abafana mata so da kungala sa jira ke ba ayam ku jira ke ba dale na faga do sumana bafana ye muso yi ba awaye muso yi kana dubu muso kele ma kuma te wa ma fenwo ala ya so dinga kele bera yi wasa do ro de to gara muso ma wi jara ka ba ta le ko ya balo nana jara ka ba bitama ya mu do na do gwa ga du chira jibade nisu abo senu dina digi lasi yongo naki naga ko mande ko ga barakati mi welele te de sawo sansiri ka parosi ki to wala nyo lasi ni yo laidu te yani lara ta te yani ga bongo ne foro magan daga bile ka dono demisenu dusu ku blasira nabi bongo ne ngoino bare demisenu ngara nefe ala bato ku ya fe jalabi bu jalate kuna ya jala janjongara kurwari janjong diara kajinu laji ke Bamako kakila kata jinu laji ke kurwari Selvi ni se jinu kakene ala dun disra ayajinu nama Lazima lazima abla dunya mafeka kuma salitani asande mafeka kuma memuna de mafeka kuma
keba balo de mba fe ka kuma ye Ablay ne makaye obi bala ni doro nyonde ne sigilaka daba yakuba wolo yakuba kerai ni yakuba ye bangi e fana ka ngen kakai franki ikana join yere ku no ite deni yere ko na jowo ya konna mi bul gere jere musala do afu de ikana ndagorobo misiri do malla ya wulela mem watilo la aguluka angana sian kuma nya tugu ina kuma kelen fo yan sa ne mirije ya len doni misiri do wulela sokoma ka wule fitrila ka wule suro ka wule sokomada ka wule ilale ya dlano men ni ala mugota ala hakbaru mena misiri la wo mundi tokotigi di ale tameto na tinyara mo ba fo Allah akbar den de ala bulum den tu mereka ala bulum e fatu mereka ala de sabine na taka le nyaka ngonye sega mindo ko ala ke mbaro ablay zaka mara den gote kale tella dawuli kare ya den gote kale tella dawuli sibi dugulo tigi gote kale tella dawuli seguba ni da nya ni ba nya lo ambole ya wulo kwa sibi ke kala fili sibi ke worote sibi kwa soro ay kaba ko sala danga na lele mo ke no namanya na bo ba fajiro jina tigi la kamara ba kama jange manzari ako ko bago kala ni banya kala ko jonga to ka mugula to be ko nale makari ya ko nyata na se dobe na ko ka mande na sabate ka dinga flo ka bodo ma ka bulundo ma ke irite ka kono po o flo le kamara kamare mun na wore lole ni Franya mode inisu Jusumala ka inisu Surjana ka inisu Kolowle na ka inisu Kamara e bonda kono todi Farensa ra farembre ma farensa le kale satamba koro samnyaku bonda woro le wale la dina woro Lasi Damoni wodi bana me tokoma te simbana me nimi tokoma ite ko ya barka muguni kesete ko akoko jita ke na to daga do na malla na daga jabida jeli manganga kongo tukunde dasi bata ko jina ijansare kale terere ka be ni msalu plasudo kale bata me anya te ko ila telido jine Barote Laura Ayazumo sumo te gema Ayamaru barote gema La simori La sila la su la suna dunia mangaya dunia dandoro nange wele nako mareje bariga flaga mi nanta shidongoni Lasina be mere mununa mere ternya ba Sanyira male memunga Sanyira male memufo Sanyira male bebega siningana Nanga jena bonda sheki ngofie njorola Tomi no jena kwai o sa tu ken jomulu ben fa bu maba o
jinɛ tɛmɛlen kɔ bɔra jɔn ye banikɔ ya tama 7 ɲin don fulaw ye ne ye banikɔ ka kelen di maɲamugu baro ma ka kelen di ne ma ko ne bɛ se ka bon da la kunu jinɛ tilala ye k'i bɔ ne ye komisana toro fana se asa kɔmɔ jinɛ bɔla kulanjan ɲɛ busiribe farabɛlɛ kɔmɔ gɔyi farabakoro kɔmɔ jinɛ bɔla kulanjan ɲɛ jinɛ musa farabɛlɛ kɔnɔ kunkala ta dunfe dunfe jinɛ bɔla kulanjan ɲɛ bulonbalo suta dunu jinɛw ye bɛɛ da fɛ nanke wɛrɛ ka bɔ yan ka taa Senegal suta dunu jinɛw ye sudanda de mɛ o tɛ bɔ bɛ nka jinɛtigi Sunkalo wele kulu numéro 1 ne ni jinɛw bila don dɔ k'an ka kuma kulu Sunkalo kɔni numéro 1 wuli ka bɔ Sunɔgɔrɔ ye ka ne lamɛn balayi ni sɛ jarala balayi ni sɛ balayi ni su technicien ka technicien balayi ni su animateur ka animateur balayi ni sɛ ni bi ka diɲɛ fɛn o fɛn kɛ b'a ye k'o fɛ fɔlɔ baara in yɛrɛ de ka di e ye wa ŋɔni ka di ne o cogo rɔ fɛn o fɛn mana diya mɔgɔ ye b'i k'a tigi ye n'a sɔrɔ nin baara in de ye kanufɛn de Seku kunkama ta laso Usman ni san nɔgɔ barika araba ɲana dama an mana ya ka taa Filadugu Madina an taara sira jinɛ sɔn don min mɔgɔw ko k'a tɛ se ka kɛ o don Kakɔlɔ Musa bɛ balolen n taara Kakɔlɔ Musa ka ya ka taa Madina an taara ka taa sira jinɛ fana sɔn ye u sigi n tɛ fɛn gansan kunna dɛ olu ka fini fana tɛ nɔgɔ kunkala ta Musa jinɛtigi mana bi ɲɛna n'i ma taa so i ta b'i ka yɔrɔ nimisa ye ko ni mɔgɔ b'i san k'i b'i kirifiri kɛ ne fana y'i da k'i sɛrɛkɛ o tɛ ne mago ɲɛ jinɛ ye o yan ne ka tila o la diɲɛ bi ban wele konima soma mɛlɛkɛni na ne de mara ɲɔgɔn wele konima soma denmisɛnnin min ye n'a ka feere bi bari ka tiɲɛ de naani n'a k'a di ne ma Solomani Mboro gari an b'a la lasi i tɛ ne ka juru k'a ma ne k'a ye wele la dɛ Traoré ne kɔni kun ka ma sa suga
nyafana kula nyana segne go passer mi mulonga korora ko ma fa ka ke tugodi mona to fiye na dani dada ngama ji samaima jimazite melo ka wa kama di tembele mo ko kana dinemo ka ngaletri lasi yedu golodi mo do la konondo ye shegi ni maria dafa konondo no what malengo fana iye daga fla do le konondo yeso ba roje ni ma che aro e kabongo yana dike lasi ni shu yana dike lasi ni wala yana dike lasi ni kle yana dike lasi ni suguma lasi ni shu supa kele vole mo ma fo kono nika kenki wele bala Dugula sanfɛ laso sinakala jɛngu lɔbi senani Burkina jɛngu rɔ senani pare ka kati pe amuna ka di na yɔkɔnɔ o kamara o de dɔ ye laji kamara wuli ka b'u sunɔgɔrɔ bɔbɔ i ka ne la mɛ tɔgɔ jugu tɛ ne da Poli ke do ta che ka do nagashi ay makonya laji kamara e Burkina bobo ni jino benfe tenjabe wa shugele kumai larabi ye shugele kumai dise nyere modern di fo nyere kunka mungo cheta e chenyai bise ka shugele kumata no luwe larabi ye mobilindani kile mekene graba bulu Antes se moto mo folo na fara ko mo ga kan kalondo nonda sheba ko rabi kile ga buguri je ga ti fo so raro ni duni te ay frangoro dara la truda ba dala yaku kram dara frangoro sa kona ga ya frangoro nina bi ngalondi ga mba kenya na bawde yi abla ko tera ya so o maga fay fulo o mo ke tunya ye o na frangoro to mo mla ni na fulo ko tungwana una abava kanga chenda bu chende flamana na nyomla ko lubi mungolo no yo wolo abava ita wari sorola Semana yaku kram ko ke kuai eta yini ngashini akana na fo ko nabi ngalonde frangorote kanya ira lasila kanya ira yakula wode kozo yakusala le do doni na ni sege ko na la doro abi ko joge ka wari sura ka teme lazima ta lazo
nanga mɔgɔ ye wele arina fana bɛ Baginda konaw de arina bɛ Baginda jinɛtigi lasi jinɛw ma fɛn f'i ye ne kan an bi le changer an k'an yɛlɛma tuguni jamana in nɔ ne siran jamana in nɔ ne kɔnɔnɔba n'u y'a to an ka kɛ jiseli file ye bɛɛ b'i mi an na sira ye tiɲɛ n tɛ se ka kuma muso fɛ i muso n t'a b'i to bi mɔgɔ ma ɲi dɛ Amadu Ture nin tile la fɔlɔ a ye san 5 kɛ jamana in kɔnɔ mɔgɔ si m'a dɛmɛ ka na ye o taala y'o hasiriya dama ye maninka Burama nana a faga ta anw de bɛ se k'a fɔ u y'i sigi k'a lajɛ k'a bɛ ye o mɔgɔ kelen bolokulu tɛ samamu sisan u nana ye n'u ma wuli k'u jɔ ni nin tilara ka fanga sɔrɔ an ta bi karo bonbaden baratigɛlan nɔ ni ma mankanw cayalen u bɛ boli u bɛ taa Faransi u bɛ taa kuma ni Faransi peresidan ye n k'a ye n'u kɛra o tɛ foyi kɛ anw sɛgɛnna sa n'a ma ɲa sa ko an kana sa n'an da ye lasi bɛ miiri minnu na miiri ma ɲɛma jinɛw ma fɛn fɔ jamana kan o ma fɔ poliw ma fɛn fɔ jamana in kan o ma fɔ furanɛw ma fɛn fɔ jamana in kan o ma fɔ kɔlɔsiw ma fɛn fɔ jamana in kan o ma fɔ ko Mali ye dɔnnitigiw ye ne ma sɔn jinɛ lasinɛ don dɔ fana bɛnɛkɛ ye dugukolo ka bɛnɛ yen ko a bi lombo lanba ko Manden bɛnɛkɛw ko yan t'a ye su cayara ɲɛnama ye bɛɛ tilela mɔgɔ seginna u kɔ nka nin bɛɛ tun bɛ na dɔnni ɲini Mali kɔnɔ ko kɛra t'a lase i tɛ ne sɔn cɛfo la ne bɛ sɔn tɔ nɔnɔ bilen nɔnɔ dara lasini i tɛ kɛ nin na ka nin o Lasine tagari nagani, jenatigi lasi tagari nagani, managandi di gwani.